Foli ni waleɲumandɔn, o ye aw ta ye ni waati in na. Aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila jabaranin sanfɛ, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ, n'o ye An Danbe jɛmukan ye. Bi, maa min b'an bolo, o ye an karamɔgɔ a Sɛk Alhaji Muhamadu Kɔnate. An n'ale de bɛna jɛ ka jɛmukan in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Maa don min tɛmɛna jɛmukan in na siɲɛ caman, babu caman kan, nka bi an n'a bɛna kuma fɛn min kan, o ye du yɛrɛ a bɛ jɔ cogoya mun na, a ka se ka walawalali kɛ an ye waasa faamukɛlaw ka se ka u ta sɔrɔ a kɔnɔna na, ani an ka maakɔrɔw tun bɛ du jɔ cogoya minnu na, ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye. Yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔna na, an bɛ an karamɔgɔ bisimila, n'o ye a Sɛk Alhaji Mamadu Kɔnate. An b'a fɔ ni ɲɔgɔn tuma. Ba, a ni ce. An karamɔgɔ Jalo, somɔgɔw bɛ di? Denmisɛnw ka kɛnɛ? An nisɔndiyalen don. An bɛ Ala fo k'Ala barika da, ka lamɛnbaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo, ka dugawu kɛ teleso in ye, Ala k'a taga ɲɛfɛ. Cɛbɛn ani kanbɛn, Ala k'o sabati baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'o k'Ala kira bonya kosɔn. Sɔli ala rasuli. An karamɔgɔ, o diyara an ye kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka ɲɛ min la. Bi, an wulila ka s'i ma foro kɔnɔ yan bi walasa ka se ka halisa jɛmukan in ka tɛmɛ ni a tako filanan ye. An bɛ fɛ k'a dɔn, danbe kɔnɔna na, fɔlɔ maakɔrɔw u tun ye duw jɔ cogoya minnu na ani bi ta, danfara minnu bɛ ni ɲɔgɔn cɛ, ka se ka fɛɛrɛ fɔ an ye min b'a to an bi denw an ka se k'a dɔn du yɛrɛ ye mun ye ani a bɛ jɔ cogoya minnu na. O de ye an ka bi ɲininkali fɔlɔ i kan. Aw bisimila foro kɔnɔ yan. Aw ni ce, aw ni baraji. Aw natɔ fɛn b'aw sɔrɔ, aw tagatɔ Ala kana fɛn kɛ k'aw sɔrɔ. Du bɛ jɔ ni dutigi de ye, n'o ye du cɛkɔrɔba ye. Dujɔ bɛ daminɛ kabi woro bɛ tigɛ waati min ka taa muso nɔfɛ. Muso maralen bɛ du min na, n'i ye muso maralen den ta k'o don i ka so, siga t'a la, du bɛ jɔ. Du maa fɔlɔ ye dutigi ye, du maa filanan ye dutigi muso ye. Denw de ye dunan ye, denw de bɛna olu sɔrɔ ɲɔgɔn bolo. N'i ye maa maralen den ta, o ka du marala ni mara min ye, o bɛ n'i ka du fana mara ni o cogoya ye. O de la an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw tun tɛ muso ta u kun fɛ. U b'a lajɛ, muso o muso y'a cɛ bonya, n'i y'o den ta, o b'i bonya. Jogo dɔw bɛ yen, n'a yera muso la kɛnɛ ka bɛɛ, i b'i si kɛ i fa ka du kɔnɔ, i kun tɛ ta, parce que jogo min yer'i la kɛnɛ kan, n'i y'a ta ka na i ka so kɔnɔ, a bɛna o jogo kelen de wolo i ka so. O tuma na, du bɛ jɔ kabi dutigi ka muso suganti la. Bon, ni Ala y'a kɛ ni dutigi ye muso suganti ka muso maralen ta, aw yɛrɛ ka kuma na, n'o ye danbe ye, n ye danbe kɔrɔ f'i ye. Danbe kɔrɔ ye ko an dan bɛ yen. Tuma na, n'i ye danbetigi den ta, danbe maa minnu ka du la, nin tɛ k'anw fɛ yen, nin tɛ k'anw fɛ yen, anw tɛ jɛn ni nin ye, n'i y'o danbetigi den ta, o bɛna o dan kelen de bila i ka so. Ɛɛ, ni muso ɲuman taara o la, n'o donna so kɔnɔ, ni Ala ye aw garijɛgɛ den na, Jalo, an bɛ kɔfɛ kosɛbɛ, mais aw ka nin teleso in ka baara in, a bɛna jamana in maa caman kunu. Fili min bɛ yen, a bɛ dilan ni Ala sɔnna. I b'a ye, bamanan na, an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye du jɔ cogo min na, du denkɛ fɔlɔ, u tun b'a fɔ o de ma ko soma. Soma, du denkɛ fɔlɔ ye soma, du denmuso fɔlɔ ye sira. Mun na soma? Mun na sira? Soma kɔrɔ ye ko soma, nin ye cɛ ye, nin ye so mɔgɔ fɔlɔ de ye. Fa ni ba kɔfɛ, nin ye so maa fɔlɔ ye, soma. Mais bi, bamanankan tununna an bolo. N'an taara an gulowalekanw na, n'i ye soma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, an hakili bɛ jigin dabalijugukɛla walima bolisɔnna de la. Bon, o bolisɔnna, a bɛ fɔ o de ma ko doma. Doma ani soma kelen tɛ. Jo bɛ minnu bolo ka sɔn, Ka caya n'u bɛ dabalijuguw kɛ, n'u bɛ sɔnniw kɛ, o ye doma de ye. O doma kɔrɔ ye ko dɔnni maa. Doma, o de ye dɔnni maa ye. Mais soma, o ye so cɛman fɔlɔ ye, a bɛ fɔ o de ma ko soma. O de bɛ to so kɔnɔ fa kɔfɛ, o de ye dɔgɔninw fa ye, o de ye dɔgɔninw kɔrɔ ye, o de ye dɔgɔninw ka fɛn bɛɛ ye, wa dɔgɔninw ka ko bɛɛ de bɛ u bolo. O tuma o de ye so maa ye, so maa fɔlɔ. Denmuso filanan fɔlɔ dun, a bɛ f'o ma ko sira. N'o sera furu ma, sira bɛ don o ma, o bɛ taa. O i ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye kow dilan cogo min na. Bon, sira, en tant que i kɛra muso kɔni ye, sira ti to so kɔnɔ. Sira dɔ bɛ jira sira la, sira bɛ taa ye de, a bɛ taa cɛ ka so, o ye sira de ye. Bon, an ka mɔgɔkɔrɔbaw kun ye kow dilan nin cogo la. Bon, soma, n'o ye so maa fɔlɔ ye, n'o ye denkɛ fɔlɔ ye, du koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kalifa o la. Mais o karamɔgɔ fɔlɔ y'a ba de ye. Den bɛ hakɛ min kɛ ba dɛbɛ la, ani den bɛ hakɛ min kɛ a bɛ da ba nagakɔrɔ ka si, a bɛ min dɔn ba la, a t'o dɔn fa la. I m'a ye, den dɔw bɛ yen, ni bolo y'a ni fa y'a bolo bɔ a nɔfɛ, a b'i ban, a bɛ taa ba nɔfɛ. Et puis Ala ye tinnasɔn dɔ don den ni ba cɛ dibifin na. Ni den kulera, ni maa wɛrɛ bolo dara den na, a b'a dɔn nin ye maa wɛrɛ bolo ye. Nka n'a ba bolo dara a la, a b'a dɔn dugutila kelen fɛ dibifin na ko nin ye ne ba bolo ye. Bon, n'i y'a ye fɔlɔ mɔgɔw ma tulon kɛ muso furu la, muso bɛɛ ti tata ye. Bon, donc denkɛ fɔlɔ, o b'a ba lajɛ. Ale ba de ye karamɔgɔ fɔlɔ ye. Ba bɛ fa minɛ cogo di? O de la, ni den ko a bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn, i bɛ ba mankan mɛn: "N b'a f'i fa ye dɛ, n b'a f'i fa ye dɛ, nin tɛ bɔ a natɔ ye." Ɔ, den b'a dɔn o la, ne ba kɛ bɛ ka nin minɛ ka siran ɲɛ. Ni n ko n bɛ kokolo min kɛ, n b'a fɔ Buwa ye. N'i ye dɔrɔmɛ kelen tɔmɔ, n'i fa nana, n b'a fɔ. Den bɛ a dɔn ja fa a kan ka siran fa ɲɛ, parce que ba in siranna ɲɛ. Mais bi, ni den ye ko dɔ kɛ, sani ba k'a fɔ n b'a f'i fa ye, ba b'a fɔ n b'a fɔ jakumani ye. Aa, ni m'i da de, n bɛ jakumani wele, mɔsi n bɛ wulunin wele, polisi tu passe. O tuma den bɛ olu de bila fa jɔyɔrɔ la, a bɛ siran olu den ɲɛ, a tɛ siran fa ye, parce que ba ma fa bonya jira a la. Tuma du bɛ jɔ ni fa, a filanan ba. Tuma den min nana o kɔfɛ, den de bɛ minɛni kɛ aw ka sira de kan sisan. Ni ba ye fa minɛ cogo min na, den fana b'a minɛ o minɛ cogo la. An karamɔgɔ, du denkɛ fɔlɔ, du koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kalifa o de la. Ni fa bɛ min kɛ, ale ye don ye, den ma don ye, mais a bɛna den kalan a fɛ. N'a bɛ min kɛ, a bɛ den wele: "A karisa, ne b'a fɛ ka nin kɛ tan, an b'a kɛ cogo di?" Den b'a lajɛ: "A Buwa, ɔ e yɛrɛ ko an k'a kɛ cogo di?" Ou bien Buwa b'a fɔ: "A e ko an k'a kɛ cogo di?" Den b'a fɔ: "A ne b'a fɛ an k'a kɛ tan." Buwa b'a fɔ: "A an dɛ, n'a kɛra tan a man ɲi, an k'a kɛ tan." U ti ɲɔgɔn sɔsɔ. Bon, n y'a to i ta la. N'a tora Buwa ta la, n'a ɲɛna, den b'a ye. Buwa yɛrɛ b'a dɔn a ta ye ɲuman ye, mais a bɛ den hakilina pese k'a lajɛ. Ale ta ye ɲuman ye dɛ, mais a bɛ den wele. Kumana ni den ko an k'a kɛ tan, ale b'a fɔ an k'a kɛ tan. Kumana ni den y'a to ale ta la, n'a kɛra ten, n'a ɲɛna, a bɛ den wele: "Aa, ne kun ko an k'a kɛ tan, e kun ko an ka taa yan fɛ. N'an kun y'a bɔ nin na, a kun ti ɲɛ dɛ. Aa, tiɲɛ na Buwa, tiɲɛ na a kun ti ɲɛ, i ta y'a ɲuman ye." Donc den, du kun bɛ jɔ ten. Ni fa y'a jogo don den na, fa don min tɛ yen, tuma na den bɛ se ka du ta. Fa tɛ baara k'a kelen na, fa ka den wele. Den mana dɔgɔya cogo cogo, a b'a wele ka hakilina jira a la. Ɔ, n'a ni den ye ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw la, tuma dɔw la ko la fili ti ban. Fa bɛ se ka i tindi fɛn dɔ kan, o man ɲi, mais den bɛ sira dɔ yira a la, o ka ɲi. O tuma ni fa ta kɛra, n'o ma ɲa, fa bɛna den wele, den bɛna fa wele: "Ah, vraiment, a tun kan ka kɛ ta in ye koyi, mais ne y'a sɔsɔ, ja i ta in ka ɲi." Bon, u bɛ hakilinaw falen falen ɲɔgɔn na ten, du bɛ jɔ o jɔcogo la. Tuma na ni fa y'o hakilina jira den na, den yɛrɛ bɛ o hakilina jira a dɔgɔw la. Bonya bɛ na du kɔnɔ, dɔgɔninw bɛ kɔrɔ bonya. Hali sogo tila ninnu, n'o kɛra, i b'a sɔrɔ kɔrɔ de bɛ sogo tila. Ni sogo tilara ka ban, hali ni i kɔrɔ dɔ bɛ kɛnɛ ma, mais sogo tilara, o ma na fɔlɔ, i b'i jɔ de f'i kɔrɔ ta ka cɛ. N'i kɔrɔ ta cɛra, turu bɛ sɔrɔ ka se ma. Tuma dɔ la ni sogo tilara ka ban, ni dɔgɔ ma fɛn sɔrɔ, a tɛ kun i la ka kuma fo ni kɔrɔ min hinɛn'i na. Bɔn, o soma bonya in, n'o ye kɔrɔkɛ bonya ye, o de bɛ na ni hali tɛgɛko ye. Du maralen dɔw bɛ yen, hali ni dɔgɔnin tɛgɛ kora ka kɔn kɔrɔ ɲɛ, an karamɔgɔ Jalo, tɛgɛ bɛ wuli kɔ la de. Munna i ye tɛgɛ ko i kɔrɔ ye? N'a bɛ dumuni kɛ, e de bɛ dumuni tasa daminɛ. N'aw tilara, dɔgɔnin tɛ taa yɔrɔ si, a b'a sigi de. Hali n'ale fara ka kɔn kɔrɔw ɲɛ, ale b'i sigi. Ni kɔrɔw tilara, ale de bɛ tɛgɛkojiminɛ ta, ale de bɛ dumuniminɛ ta, a bɛ taa bila. Tuma na fɔlɔ du tun bɛ jɔ o jɔcogo la. Ɔ, ni bɛn nana du kɔnɔ ten, dɔgɔninw ye kɔrɔ bonya, bonya bɛ sɔrɔ ka bɔ ka taa kɛnɛma. I m'a ye fɔlɔ, hali solomaden sigi, n'o ye bolokoli ye, a tun bɛ bila de fo ka san 13, san 14, san 15, a tun bɛ bila k'o kɔnɔ. Dugu kɔnɔ, i b'a sɔrɔ bilakoro 30, u bɛɛ bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ don kelen. I y'o kɔrɔ dɔn? I ni maa o maa sigira nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ don kelen, fɔ lahara sa, i n'o tɛ tigɛ ɲɔgɔn na, wa a tɛ ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn k'a fɔ a bɛ jɔ ka kɛlɛ, kuma t'a la. N'i kɛra maaba ye cogo o cogo, i ni min sigira nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ, n'o nan'i sɔrɔ, o b'i nɛni de, o b'i dɔgɔya. O tuma senenkunya dɔ bɛ na yen. Nin bɛɛ ye ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. O de la an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka kɛlɛ tun ka dɔgɔ, parce que u tun bɛ kow kɛ ka da kɔrɔw kan. O tuma na ni nɛgɛkɔrɔsigiw kɛra ɲɔgɔn fɛ, i ni min mana sigi nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ, tuma dɔ la o de y'i jɛɲɔgɔn ye, i n'o de bɛ ɲɔgɔn kanu. Ko o ko mana kɛ, hali n'i dimina, u bɛ boli ka t'o tigi nɔfɛ ka na. N'o nana, o t'i deli dɛ, Jalo, o b'i nɛni de. E cɛ, a kɛra cogo di? I kunkolo tiɲɛna wa? A b'i dɔgɔya, i bɛ sɔn a ta ma, parce que e n'a sigira ɲɔgɔn nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ don kelen. Ah bon, o bonya de bɛ to aw ni ɲɔgɔn cɛ, kɛlɛ tɛ yen, foyi tɛ yen. Fɔlɔ du tun bɛ jɔ nin jɔcogo de la. Ɲɔgɔn bonya de tun bɛ yen. Ni bonya bɔra jɛkulu o jɛkulu la, a kɛra silamɛya ye, a kɛra bamananya ye, ni bonya bɔra a kɔnɔ bɛɛ, a bɛ kɛ tiɲɛni ye, parce que Ala min y'an da, Ala ma kaari bonya kɔ. Tuma na ni Ala ma kaari bonya kɔ, Ala ka danfɛn si tɛ kaari a kɔ. Bon, ni ɲɔgɔn bonya nana, du bɛ jɔ. Muso da tɛ don du kuma na. Ni aw b'a fɛ ka min dilan du kɔnɔ, cɛw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn faamu. Bɛn kɛra min kan, o de bɛna fɔ muso ye: an bɛnna nin kan. Ɔ, muso fana b'a fɔ cogo di? N'aw bɛnna min kan, ne kɔni b'aw kɔ. Donc fɔlɔ du tun bɛ jɔ ten. N'an taara ten, denkɛ fɔlɔ ka to a nɔ na. Dɔgɔnin mana sɔrɔ kɛ cogo o cogo, i kɔrɔ y'i kɔrɔ de ye. Donc i tɛ se ka kɔrɔ dɔgɔya fiyewu. I n'i ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔ ta ye. Kɔrɔ fana mana kɛ cogo o cogo, a ka hakilina nɔgɔlenni, a b'o jira dɔgɔw de la. A bɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn kunna, Jalo. O de tun bɛ na, o ɲɔgɔn bonya, o de tun bɛ na ni hali foroba baara ye. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foroba foro la sɔgɔmada fɛ, a bɛ soli ka taa, a bɛ taa foroba ci kɛ. N'a ye foroba ci kɛ, 10 heures y'a sɔrɔ dumuni mɔna, a b'o dun. N'a y'o dumuni dun, a bɛ bɔ foro la sani lansara ka se 3 heures waati fɛ. N'aw seginna ka na, dumuni dɔ bɛ na d'aw ma, a bɛ fɔ dumuni ma ko wulaɲa. O ni tilelafana tɛ kelen ye. A b'o dun sani tile ka bin. Donc nin bɛɛ tun bɛ kɛ bɛn kɔnɔ, nin bɛɛ tun bɛ kɛ kelenya kɔnɔ. Nin de tun ye fɔlɔ duw jɔ. Sɔrɔ b'i la, o tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. I ka dɔgɔ, o t'i bila kɔfɛ. Kumana min ye kɔrɔ ye, o de ye kɔrɔ ye. Du koɲɛ bɛɛ de b'o bolo. Ɔ, n'o fana bɛ min fɛ, o fana tɛ se k'a coro mɔgɔw kun kan ten dɛ. Ayi, o fana bɛ dɔgɔninw de wele ko an bɛna a kɛ cogo di, parce que ale y'o y'a fa de la. Ɔ, donc ni an taara ta, du bɛ jɔ. Ni nin de bilara sa, ɔ, a bɛ kɛ patikolonba ɲɛjugu bɔ n'a ye. An bɛ ɲɔgɔn na, an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na, nka an tɛ ɲɔgɔn fɛ. An karamɔgɔ, o faamuyara kosɛbɛ. An ka ɲininkali filanan, an ɲɛ b'a la, e ye min fɔ ani min bɛ yen bi, o cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Sababu jumɛn de nana ka nin ko ninnu bila fo ka na an yɛrɛ kun sɔrɔ nin dingɛ kɔnɔ? N ye hali solomadenni ko min fɔ, n'o ye dugu denmisɛnnin caman ka sigi nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ 15, mɔgɔ 20, mɔgɔ 30, an karamɔgɔ Jalo, o nɛgɛkɔrɔ sigi kɔnɔna na, bɛn bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ. O dama tɛ dɛ, o nɛgɛkɔrɔ sigi kɔnɔna na, a bɛ tila ka jogo ɲuman fana kalan yen. Anw tununna a mɛnna. O fɛn dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko wasama. U bɛ wasama in de don, a tɔgɔ ye di, filenkolon dɔ don kala ju la ka sɔrɔ ka cɛkalamisɛnninw don a la ko wasama, u bɛ to ka a kutukutu ka a seri sɔn. Bon, o wasaman kala dama minnu bɛ yen, kala ni filen ani bere min b'a la, olu de mankan de bɛ bɔ ko wasama. O wasama min filɛ, o b'a jira k'a fɔ a ye fara ɲɔgɔn kan. N'aw farala ɲɔgɔn kan, a bɛ ko dilan. O solomaden dama, n'o ye bolokoden dama ye, jogo ɲuman fana bɛ kala la. O bɛ kala cogo di? U bɛ taa fɛn ɲumannin dɔ ta ka t'o bila siraba kan. O bɛ se ka kɛ wari ye, o bɛ se ka kɛ fini ɲumannin ye, o bɛ se ka kɛ samara ye, parce que solimadenya don. O dama tɛ, u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kanu, o dama tɛ, o bɛ tila ka maa wɛrɛ fana kalan. O bɛ t'o fɛn jɛmannin min bila sira kan, walima wari biyennin dɔ, o tuma na u b'u dogo. N'u dogora, ni e nana dɔrɔn, e sina ka wari bilalen ye siraba kan, e sina k'o ta. U bɛ boli ka na, a y'a ta caw, a y'a bila caw, a y'a ta caw, parce que n'i y'a ta dɔrɔn, ni jama kulela, i b'a bila. Kumana n'i y'a bila dɔrɔn, u b'a kɛ dɔnkili ye: a y'a ta caw, a y'a bila caw. Bon, e kalannen de ye o ye ko ja i man ka fɛn binnen ta. Donc an ka fɔlɔ mara tun bɛ kɛ ten. Mara bɛ kɛ du kɔnɔ, mara bɛ kɛ kabila kɔnɔ, mara bɛ kɛ jamana kɔnɔ. Ɔ, mun nana ni nin ye sisan ni mara ninnu tiɲɛna? Parce que nin kuma minnu fɔtɔ filɛ nin ye, hali an da donna mun na, wasamankow ni furasiw ni fɛn ninnu, nin bɛɛ ye dunan ye mɔgɔw bolo bi. Mais mun nana n'a ye, Jalo? Fɛn kelen pe dɔrɔn: ban yɛrɛ ye. A filanan, siga n yɛrɛ la. A sabanan, tigɛ n yɛrɛ la. Parce que maa o maa ka kan t'a bolo, i ba ni yɛrɛ i yɛrɛ ye, i siga ni yɛrɛ, i tigɛra i yɛrɛ la. I bɛ taa don an ka kilasiw kɔnɔ bi, an ka kalanyɔrɔw la bi, i bɛ ekɔliden walima masaden min lajɔ k'a ɲininka k'a ka mɔkɛ duuru f'i ye, o ka dɔgɔn dɛ. A mais pataraba cɛ min ye Faransi sigi, o cɛ denkɛ, a n'o muso fɔlɔ, a n'o denkɛ ta den, fo yɛlɛma ko 7, an b'o f'i ye. I kɔni b'a dɔn, i mana kana da Faransi dɔnni ma, i ɲɛ tugulen ka taama ka don Faransi dugu kɔnɔ, i tɛ Faransi mara kɔni. Donc anw banna an yɛrɛ la, ka ban an yɛrɛ ka tagabolo la, k'an gulo walitaw la, o de y'an fili. N'o tɛ, ninnu nin kuma minnu filɛ nin ye, ninnu kan ka kɛ livre de ye, nin kan ka kalan an ka kalansow de kɔnɔ. Ni nin tɛ an ka kalansow la, fo walikanw de bɛ kalan. An mago bɛ mara min na, i t'o sɔrɔ. N'o tɛ, a ka di bɛɛ ye, hakili bɛ maa o maa na, a ka di bɛɛ ye i fa kun bɛ cogo min na, i k'o dɔn. I fa ta fa kun bɛ cogo min na, i k'o dɔn. O fana fa kun bɛ cogo min na, i k'o dɔn. O ka di bɛɛ ye. Et puis maa o maa n'i sera ka i yɛlɛma ko 7 dɔn, nin ye ne fa tɔgɔ ye, o ta fa ye nin ye, o ta fa ye nin ye, nin ka baara kun ye nin ye, nin ka baara kun ye nin ye, n'i y'olu dɔn, walahi, i b'i cɛsiri, i tɛ to kɔfɛ. Mais min bɛ hali a mɔkɛ sabanan dɔn, i fa fa, o ta fa, min b'o dɔn, o ka dɔgɔ. Sisan e Jalo filɛ, n'a fɔra ko e fa kun ye misitigi ye, o ta fa, o kun bɛ sigi ka misi wele dɔrɔn, misi kun bɛ na. E Jalo mana misidennin ye yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ gɛrɛ a la, parce que i b'a dɔn o ye sirakɔrɔ de ye. Mais n'o ti f'i ye dun, i t'i danbe dɔn, i t'i tagabolo dɔn. O tuma na an kɔni bɛ kɛ, ayiwa, an yɛrɛ kunfɛ ten, jɔyɔrɔ tɛ yen. I bɛ min kalan, o t'i danbe kalata ye. I bɛ min baara, o t'i danbe ka baara ye. O tuma na i yɛrɛ bɛ kan yɛrɛ min fɔ, o t'i danbe kan ye. O tuma na an tununnen don de. Ɔ, n'i ko mun ye an bila nin position in na, o de ye nin ye. N'o tɛ, a ka di den ɲuman bɛɛ ye, i fa tagara sira min kan, i ka taga o sira fɛ. Mais ne fa ka sira ti dɔn i fɛ dun, n'i mɔkɛ ka sira ti dɔn dun, n'o ta kun ti dɔn dun. Maa o maa bɛ yen n'a fɔra a tigi ye i fa kun ye dɔnnibaga ye, aa, ni kunkolodimi kun bɛ mɔgɔ la, ni i fa kun y'a bolo da o tigi kunkolo la, o kun ye kunkolodimi bannen ye. I bɛ t'i da ka hami, i bɛ n'i fa jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo di? I b'i cɛsiri i fa ka dalilu yɛrɛ tigitigi, hali n'i m'o sɔrɔ, i bɛ dɔ wɛrɛ kɔni sɔrɔ, i bɛ kunkolodimi furakɛ. Mais n'o ti fɔ dun? Donc o la an ka ɲagami nin cogo la, wali kanfɔ de don, et puis wali kan kalan o de don, wali tagabolo kalan fana de don. A filanan, Furu yɔrɔ, o bɛɛ ye lakalibaliya de ye, parce que an tɛ kuma ɲɔgɔn ye. Furu yɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ e marala, mais e bɛ taa marabali den dɔ lajɛ k'o ta. A tun bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la ko nin tɛ an furu ɲɔgɔn ye, karisa tɛ an furu ɲɔgɔn ye, an furu ɲɔgɔn tɛ karisa ye. A dɔw bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ u ka du kɔnɔ mankan dan de don, waati bɛɛ kɛlɛ de bɛ yen, waati bɛɛ bolokuru de bɛ yen. Tuma na n'o si dɔnna dɔrɔn, o jogojuguya dɔrɔn kosɔn, sabula kɛlɛ man di maa si ye, o jogojuguya dɔrɔn kosɔn, o tigilamɔgɔ tun bɛ kɔn ka bila ko an ti, an ni ninnu ti ɲɔgɔn ta, ka d'a kan u ka mara ni an ka mara cogoya kelen tɛ. Donc furu yɔrɔ ti woloma bilen, muso ti ta bilen danbetigiya la. N'i ye muso ɲumannin kelen ye k'i b'a ta tile kelen, i bɛ taa sɔrɔ i bɛ kalo kelen kɛ k'a ba de jateminɛ. I bɛ ba in dɔn cogo o cogo, i b'a dɔn ten. Ɔ, n'i y'a sɔrɔ ba kɔni sigilen don, a ti kɛ ne na, ne ti jɛn n'a ye. Anw yɛrɛ bamananw b'a fɔ ten ko n'i ye muso mankan mɛn ko a den foni ka bila ko an k'a ɲɛnabɔ, k'i ko o o den den o muso den to yen, k'o kan ka min ɲɛnabɔ, fa ni ba tilar'o bɛɛ la. Jalo, an ka kɔfɛ to, o de ye nin ye. An dun b'o fɔ jamanadenw ye. Jalo, saramugu feerela den ka tuso, a bɛɛ ti mura ye dɛ, fo jate de ka minɛ. N'a mago bɛ danbe kɔrɔ la, f'an ka segin ka furu yɔrɔw sidɔn. Kelen, dutigi hakilila min b'i la, i sigi i ka du kɔnɔ, i ka baro kɛ n'u ye. Dutigi denw ti dutigi jogo si dɔn, a bolo bɛ min kan u t'a dɔn, min ka d'a ye u t'a dɔn. Kuma na telew kɛ bɛ ka sokɔnɔna bɛɛ fa. O telew kɔnɔna na fana, hakilina min bɛ don o telew la, hali tele ninnu dilanbagaw t'o hakilina bɔ u ka yɔrɔ la. A y'anw de mago sa. Ɛɛ, an ka danbe kɔrɔ, an kan ka taga sira o sira kan, an ma foyi y'a la ni dilanli tɛ. Hali minnu ye tubabukan kalan dɔɔni, i b'u ɲininka, démocratie sariya min bɛ yen n'u b'a fɔ, a bɔra anw fɛ yan de. Démocratie sariya bɔra Kulukanfuga, tubabuw de taara yɛlɛma ka n'a d'an ma. Donc o la, pour que an ka segin fan jɔn yɛrɛ la, tigɛ yɔrɔ la, siga yɛrɛ la, f'an k'o bila, an ka baara kɛ an yɛrɛ ka kan na. Et puis an fa minnu tɛmɛna, an mɔkɛ minnu tɛmɛna, tubabuw dabali banna u la de. An karamɔgɔ, fɔ tubabuw bɛ na u fɛ ka n'u lajɛ, ka n'u ka tagabolo ta ka taa n'a ye. Kɔrɔnfɛ dugu in dɔ bɛ yen, ne tɛ a dugu tɔgɔ fɔ, mais alimaw nana cɛkɔrɔba 50 ɲɔgɔnna ta ka taa, k'u ka avion billet tigɛ k'u ta ka taa jiri dɔrɔn, ko fura min ye naturel ye, min nana nacogo la, ko a bɛ bɔ anw fɛ yan de, ka cɛkɔrɔbaw cɛ ka taa, ka taa n'u ye fɔ Alimaɲi, ka taga u ɲininka jiri dɔrɔn na. Donc olu yɛrɛ minnu bɛ yen, olu tigɛlen don u yɛrɛ la, olu de bɛna anw ka adamadenya dilancogo ɲini ka baara kɛ n'o ye. Mais anw fana tigɛlen don an ta la, an bɛ k'olu ta ta, olu dun bannen don u ta in na. Donc ka du jɔ fɔlɔ, nin de don wa. Ni mɔgɔ min b'a fɛ ka du fana jɔ o jɔcogo la, nin kelen de don. Dutigi de ye du ye, muso de farala dutigi kan. Denkɛ fɔlɔ, o de ye dutigi ye dutigi kɔfɛ, o de l'a to o tɔgɔ dara ko soma, o ye soma de ye. Denmuso fɔlɔ, o ye sira ye. O tuma na, o bɛ taa sira min fɛ, ni Ala sɔnna, denmuso tɔw bɛ taa o fɛ. Tuma denkɛ fɔlɔ in, ale de ye du ko bɛɛ ye, ale de bɛ sogo tila. Ni fa tɛ yen don min na fana, duden bɛɛ bɛ ɲinini kɛ ka taa d'ale ma. Mais bi, tellement que hakiliw tiɲɛna, n'i ye 20 sɔrɔ, i bɛ 15 dogo, i bɛ taa ni 5 dɔrɔn ye du kɔnɔ, ko n ye nin de sɔrɔ. Bon, i ye 15 min dogo, i barika banna, o tɛ fɛn ɲɛ i ye. Ɔ, 5 min bɛ yen, n'i taara n'o ye, a bɛ tila ka ɲɔgɔn kɛlɛ o nɔfɛ, k'a sɔrɔ e de donna. Bon, n'i y'a ye an tora kɔfɛ, nin yɔrɔ de don. Ala sago, bonya b'a la. An bɛ dugawu k'i ye. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛna se ma tuguni ka musalaha fɛn wɛrɛw kan. An bɛ foli belebele ta k'a ɲɛsin aw ma nin waati in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Kɔrɔfɔw daminɛ, an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ni Sɛki Alhaji Mamadu Kɔnatɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo maa kɔrɔ tɛ kɛnɛ in kɔnɔ. An n'a ye jɛmukan caman kɛ. An tun bɛ ka kuma min kan, o de ye du yɛrɛ a kun jɔn bɛ cogo di fɔlɔ, a da sera o ma. A n'a bɛ cogo min bi, a da sera o ma. A n'a kana ka jɔ cogo min na, a fɛɛrɛw, a da sera o ma. O la, an bɛ dugawu kɛ. Nin jɛmukan in, a ka kɛ sababu ye ka faamu di dutigi ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Minnu ni olu ma faamu sɔrɔ, Ala ka faamu d'u ma. An bɛ foli belebele ta k'a ɲɛsin aw ma, aw minnu ni danbe kɛnɛ tɛ fɔ aw kɔ jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An bɛ Ala deli, Ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu.